Kalondi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la kalondi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la kalondi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la namara shikolomba uyo tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la saraga jugu bomuri tinya wili la. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوك على بركة أمبي سالكي دولا صهير مكا نوي على كراباي كسي أني نما باكا أنا سمغو بلا جلي أني ماوما دي يوتكو نيونيا فكاتا جودون سي على كانين أو بي o jamakulu sanumai fe bi wajulu kenekan niye anye Bamako bangoni jengne bugu alen dolanci tere baka min togo dalimbe anfanan karamgo a Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara la kabbe février kalo tile mugan duruma samba fla ani muga ani duru nin kene sanuma min fleniye alla bena Jamiyatul Ansardin International fadi fe tasibla kene dudu sango san uba sigi ka nyesi anga chokoroba nyumama nuye Alhaji Ba Madane Haidara anfana karamwa Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ale wolofa nyuma ka kayni alakira baka kuma kaunye ka foni hadamaden soma yelemana aka fen bebe jofo ka to fen saba o fen saba dola kelinde ye ko ka taka denyuma ntiko denyuma mimbe duau kiye ani denyuma mini abe saraka bo ye o hukumu kono alaka hina Ba Madane Haidara la ale kunye laidu ta alai ka foni ala ya so denche mana anadi alama akaseka alaka dine njo ay laidu minta aya dafa ala sonama ay dendi alama ataraka den to alabulu wa ala sona deina wa den fana ay ayre to alabulu no de Sharif Ousmane Madane Haidara o min kera fitna yele jie kono bi ka islamiya charin fam bela jelen fe ka maukala nyogona ka fitna gen ka bo mawni ñogonche ka jamana ukala ñogona ka jamana diun kanu do ñogona ka hakilna nyuman chari harma diuni ñogonche ka kayni oye islame jama bora fam bela jelen fe ni kana nin kene sanuma ina kenen ka barakun folo damnana ni an karamo ka kalandin jolun ulu ka la seluye yani karamo ka kene lasro zamzami yu kelen ko ka kene lasro o kera ni sondia ko baye kenen ka bani yeli heredu bani ganiya kain bani ka keta kain bani ka mirnan kain bani te ina fo mashi jamalaje usewalembe chugumunna folu be ko fe tumana minna sigiyoro la sorole ay dakurinye flamin di la selina ka anfurake tuguni islamiya kuma sanuma una mumba nafa nin au anga jeka anyamada ofe أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلامه سوينا أنيني كنينكا أنغا فوليبي أوي أكا بارابلالا أنا كان مبورو جاينا kana usigi ni kenen kan suina o sarabi alabulu ambi uya fonyi chukomna le 25 deuxième mois 2025 suina sigi Jamiyat Ansardin al-Islamiyya uyeni labe neka chakoroba kama ko ka duwaw kaye an bɛ duwaw kaye an b'an seko kɛ mais o bɛɛ kɔ
Ansaru ye nin ta k'a minɛ Bekayi la. Bekayi Kulubali ale de ye nin sinsin a sara bɛ Ala bolo. Jamiya ye a minɛ ale bolo ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la. An b'aw fo ka Ayidara fa kɛrɛnkɛrɛn ni don dɔ tali ye dugawu kama. Aw sara bɛ Ala bolo. Minnu balolen don ani minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na. A hinɛ Ala k'a se u bɛɛ ma. Ala k'a se u bɛɛ ma. Anw minnu ma taa fɔlɔ Ala k'a k'an ye bɔda ye. K'an bɔsi sɛtanɛ na. K'an ka baara kɛ Ala yɛrɛ sago ye. Ala kana sɛtanɛ sago sɔrɔ a la. An sigi kun ye yan Ala ka diinɛ de ye. Min y'an kɔn n'an sigira o ka kɛnɛ kan. Aw b'a kalama. Ala ye den 2 de d'a ma ka se 3 ma. An kɔrɔmuso an yɛrɛ m'o ye. Mais a ko a ye layidu ta Ala ye. Ni Ala ye den d'ale ma a b'a di Ala ma. Layidu in a y'a dafa. An sigilen bi ka dugawu k'o de ye bi. A ye dugawu min labɛn k'a to balo la. An bɛ k'o dilan yan de. O de la Kuranɛ ko naktubu ma qaddamu wa atharahum. A ye min kɛ balo kɔnɔ ni Ala b'a sɛbɛn. A tagalen kɔ a tagara ka nɔ min to a kɔ yan n'o ye nɔ ɲuman ye ni Ala b'a sɛbɛn. Ni nɔ jugu don k'i to kaburu kɔnɔ o nɔ jugu lamaga o lamaga o jurumu bi sɛbɛn i su ye. Mana an kan ka labɛn kɛ an ka denbaya la an seko la. Seko bɛɛ tɛ ɲɛta ye mais seko bɛɛ ye seereya ye Ala ɲɛ kɔrɔ. Ala ne ye seko kɛ mais jɔn bi dɛsɛ. Mɔgɔw ka dɛsɛ dɔw ka dɛsɛ mɔgɔ ɲuman dɔw ka dɛsɛ u denw na. U bɛ fɛ u denw ka ladamu ka sira ɲuman minnu minɛ u y'u seko kɛ mais u m'a sɔrɔ u jalakilen tɛ. U ti minɛ lahara o fana na. Ala y'u fɔ la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ala t'i ni minɛ foyi la fo ni bɛ se min na. I tɛ se min na i ti minɛ o na lahara. Kira dɔw dɛsɛra u denw na. Kira dɔw ye ko bɛɛ kɛ u denw nɔfɛ u ma se. Mana mɔgɔ bi dɛsɛ i ka mara la kuma dɔw la mɔgɔ bi dɛsɛ i ka mara la kuma dɔw la mais i sigiɲɔgɔn b'a dɔn i dɛsɛra e yɛrɛ b'a dɔn i dɛsɛra Ala b'a dɔn i dɛsɛra. Jalaki t'i kaw la. An k'an cɛsiri nin silamɛya dumanba in Ala y'an bila nin min ka tiɲɛ don dɛ. An bɛ ka kuma aw fɛ. Aw caman kun ye nin diinɛ in minɛ hakika la mais a nana tiɲɛ faamu a y'a bolo 2 toro o fana kan. Diinɛ in ye hinɛ diinɛ de unufu t'a la c'est-à-dire diyagoya t'a fan si fɛ non hali ka taa se seli ti ɲɛ seliji kɔ fiyewu mais Ala ko ni yɛrɛ y'a don i magara seliji la ni ji b'i ka bana de juguya ko ji to yen i bolo da dugu ma dɔrɔn i ka tayamumu kɛ a banna. Nɔgɔya da ye nin ye dɛ. I yɛrɛ n'i muso dara dugu jɛra ji min bɛ yen i yɛrɛ y'a dɔn ji sumalen don nin tɛ se ka kɛ wolo kan. Ala ko non ka n'i yɛrɛ bana ka n'i yɛrɛ faga. Seliji tayamumu ɲɔgɔnna kɛ i k'i ka farida seli ka sɔrɔ i ma ko. Ala ye nɔgɔya da de d'an ma silamɛya la. O silamɛya in kɔnɔ ko ko diɲɛna n'a jama cayara n bɛ Ala fɛw bɛ yen
n bɛ ala fɛ fana n t'a ɲɛ dɔn bɛ yen ne bɛ mago dɔ de la fɛn in yɛrɛ la ala ko tɛ nin bɛɛ bɛ silamɛw la o la mɛ ala ko a ye hakili di an ma ni tiɲɛ yirala hakilitigi la yɔrɔ o yɔrɔ i b'a faamu silamɛya in ka nɔgɔn kojugu a dabɔra an lafiyali de kama o la ala ko fɛn min nana a ka lafiya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina mamadu min ci foyi kama fɔ dafɛn bɛɛ ka lafiya an ka ɲanita bɛ bɔ o la cogo di alors mɔgɔ juguw donna a kɔnɔ ka juguyakanw fɔ ka denw ban u faw la ka denw ban u baw la ka sinjiw tigɛ ni ala ka diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ a bɛɛ nkalon fɛn o fɛn bɛ diinɛ kɔnɔ a tɛ sinji tigɛ a tɛ balimaya fara la a tɛ balimaya fara i balima i bangebaa a ka dulɔ min a ka boli sɔn ni dugu jɛra ala ye a dɔn a bɛ boli sɔn ka dulɔ min k'e don a garisɛgɛ la ni dugu jɛra n'i sonsoro n'i fa b'a ka boli kunna n'i sonsoro n fa i ni sɔgɔma i bɛ cogo di kɔri fɛn t'i la a ɲininka n'i tilala dun wuli ka taa ala ko i kana min kɛ n'a ko n den na n ka boli sɔn ko i kana sɔn tant que a m'a fɔ i ka boli sɔn faya min b'a cɛ bangebaya min b'a cɛ n'o dɔgɔyara dɔrɔn i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ hali n'i sara alikaba kɔnɔ amin a ye bangebaaw bonya a ye bangebaaw bonya n'u ko a to ni hɛrɛ don a to dɛ n kalan bɛ ala t'a la dɛ i mana kalan cogo o cogo ala y'i da ale de ma i mana kɛ masakɛ ye cogo o cogo ala y'i da ale de ma i tɛ se ka taa k'a dan dɛ anw ka diinɛ kɔnɔɲɔli tɛ yen kuruhu t'a la nkalon don nkalon don n bɛ fɛ ka min fɔ a nana mɔgɔ bɔnɛnen n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ fɛn saba de bɔnɛnen don fɛn saba olu bɔnɛna ala ka n'an ɲɛ a la a fɔlɔ fɛlɛ bɛ kɛ ni wulu min ye ale de bɛ boli ka ngɛlɛ minɛ ka boli ka sonsan minɛ ka boli ka fɛlɛfɛnw minɛ mɛ a yɛrɛ t'a dun a t'a dun a b'a minɛ ka di minnu ma olu de bɛ taa dun ale ka baara ye a ma nafa sɔrɔ a filanan ala ye se kɛ maa min ye ka warinin d'i ma e y'a kɛ kɛsu kɔnɔ e ko an t'a dɔn an b'a caya de i ka denbaya bɛ tile kɔngɔ na wari b'e bolo i yɛrɛ bɛ si yɔrɔ lankolon nɔgɔlen la wari b'i kun waatinin dama i bɛ sa denbaya b'a ta i kɔ k'a tila k'a dun ko bakilu bɔnɛnen don bakilu bɔnɛnen don ala ka n'an k'a ye kira ko min ka jugu a bɛɛ ye sa mɔgɔ bɔnɛnen min ka jugu an fa adamaden bɔnɛnen bɛɛ ye mɔgɔ min ye seli kɛ ka ɲɛ ka sun kɛ ka ɲɛ ka jaga bɔ ka ɲɛ ala ko min ka ala ta kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka o baraji ba fara ɲɔgɔn kan ko ka sɔrɔ ka adamaden dɔ kɔrɔfɔ la ilaha illallah ni aw bɛ Hayidara lamɛn a ti jɔrɔ lahara bilahi a ti jɔrɔ lahara
baraji tɛ dɛ diɲɛ baraji bɛɛ ka di kelen ma mais n'i m'i dabɔ wali kungo la f'i ye mɔgɔ de kɔrɔfɔ lahari n'o tigi de bɛ jɔ hakɛ min ka kan n'i ye i ka nin alabato ba in na ala b'o cɛ ka bɔ i kun k'a d'a ma ko hɔn a bɛ fɔ o de ma yɛlɛ muflis mɔgɔ min bɔnɛna k'a kɛ ka ɲɛ k'a di fu dɔ ma hasidiya ni ɲɛngoya kama ko n bɛ karisa kɔrɔfɔ walima n b'a tɔgɔ tiɲɛ walima n b'a lebu a y'a janto nin na dɛ alakira ko maa o maa ni silamɛ ɲɔgɔn lebu k'a hayibu ni lebu min ye ko ala t'i fa fiyewu fo ala k'a si ma i ka so kɔnɔ a y'a janto kumakan na a y'a nɛn kɔlɔsi baara mana ɲɛ cogo o cogo a b'a tiɲɛ pewu u ko mɔgɔ dɔw bɛ yen lahara don ala b'olu wele ko karisa na yan u bɛ na u b'a fɔ taa nin nɔfɛ i ka t'i ka juru kana kira ko k'o tigiw b'a fɔ ala ma ne ti karisa dɔn ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ la ne ma karisa dɔn a b'a fɔ tiɲɛ don i m'a dɔn nka nin don in i neni n'a ɲɛna a y'a da don ala ka fara i neni baw kan t'i ka hakɛ nɔfɛ i ka hakɛ nɔfɛ nin y'i janfa i muso y'i janfa k'a yɛrɛ di nin ma i ma bɔ a kalama mɛ ne ala y'a sɛbɛn t'i ka hakɛ nɔfɛ kira ko k'a bɛ fɔ ninnu de ma yɛlɛ muflis minnu pɛrɛdira jago cɛn'u bolo u ye baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛ ta ka di dɔ ma fu et puis k'a fɔ n ka baara ma se ka mɔgɔw sara n'i ka baara ɲuman ma se ka mɔgɔw sara i ka baara ɲuman n'a bɛ bɛn kilo 10 ma sisan karisa ka kilo 10 b'i bolo u bɛ ka jurumu kilo 10 ta ka bila karisa kunna parce que i ka baara ɲuman banna o tuma i ye min neni ɲuman ma sɔrɔ ka d'o ma o ka juguman hakɛ bɛ ta ka bila i kun a y'a janto a nɛn na kira ye nɛnko in fɔ ka s'a dan na o tuma na an ka diinɛ silamɛya yɛrɛ ye min ye ni kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam su in na n y'a kanu ka dakuruɲa 2 dama fɔ a la ten mɛ n y'a fɔ dɛ Hayidara ka kuma ye min ye a ye nin fɔ a ma diya ne ye o y'i jo ye nka a ye nin fɔ nin tɛ tiɲɛ ye o karamɔgɔ t'i taama i t'o sɔrɔ non n y'o tamaki bɔ o la o a ye nin fɔ ne ma a ma bɛn ne ma nin tɛ ne taabolo ye o y'i ka ko ye nka nin tɛ tiɲɛ ye fɔ kaburu kɔnɔ ala t'i sɔn dɔnni tɛ o kalan wɛrɛ tɛ diinɛ ma siri samugangalana o an karamɔgɔ kunfin min kabini a wolola a tɛ se ka arabukan sɛbɛn a tɛ se ka tubabukan sɛbɛn a tɛ se ka baliku kalan sɛbɛn n'a ko kalanbaw cɛra ko jɛnɛya t'i bɛn kalan jumɛn bɛ se k'o kunfin sɔsɔ ne ka kuma bɛ tan de ye dɔnni kuma tɛ mɛ an dara min kama faamu walanwalali don mɔgɔw ye galofin seli tɛ silamɛya ye i bɛ sa misiri kɔnɔ maa t'i kɔ jahanɛmɛ kɔnɔ o jahanɛmɛ den bɛ kira yɛrɛ ka sahabaw la minnu selila alakira kɔfɛ a se ka yɛlɛmɛ Bukhari ni Muslim alakira ko sɔlɔ silam a ko a ka sahabaw ma don dɔ la a ko ne ɲɛ bɛ aw la nka mɔgɔw b'aw cɛla yan dɛ ne n'o ka ɲɔgɔn ye bi dan yan ma ni ne sara o t'i ne ye kun ne t'o ye kun a y'a fɔ a ka sahabaw de ye k'o b'u la yan Bukhari ko lahara
ko jamakulu dɔ kira b'u ye mɛlɛkɛw bolo u bɛ ka k'u go in kɛ ka sin ale ma kɔda la kawusara ji min yɔrɔ u bɛ ka k'u go in kɛ ka sin ale ma a ka sahabaw don ko n'u surunyana ale la fo a b'u dɔn nin ye karisa ye ala nin ye karisa ye nin fana ye karisa ye kira kɔntanenba don k'an to diɲɛ na ne nin kun bɛ baro kɛ nin kun ye jihadikɛlaba ye nin kun b'a ka nafolo d'an ma k'an dɛmɛ kira b'u natɔ ye kira bɛ nisɔndiya ko fo a b'u dɔn ka ɲɛdaw dɔn o ye surunyali da ye dɛ ko mɛ u setɔ ale ma ko dɔ bɛ wuli k'i jɔ k'u kunbɛn ko a ye u yɛlɛmɛ ko kira b'a fɔ ko ila ayin ko mɛlɛkaw bɛ kira jaabi ko ila nar kira b'a fɔ ko mɛ ko u bɛ taa min ko mɛlɛkaw b'a fɔ kira ye ko jahanɛmɛ kɔnɔ ko kira b'a fɔ asahabi ne jɛɲɔgɔnw k'u b'a fɔ kira ye ko i taalen kɔ ninnu ye diinɛ k'i kɔ cogo min na i t'a dɔn o ye kira ka sahaba yɛrɛ dɔw de ye Bukhari de y'a fɔ u b'u korondo ta ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ kira jɔlen ɲɛna munna u sɔnna ka gɛngɛ ka na Kawusara kɔjida la parce que u kun y'o sira minɛ komi a ye nin sira in minɛ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan mɛ a ye sira janfa komi a y'a minɛ an bɛna n'a ye Kawusara kɔjida la kɛ a k'a y'a ɲɛna an ka sɔrɔ k'a turu ne ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ni sahaba cɛ kelen de ye seli farida kelen ye min da a cɛ kelen de ye sun tile kelen tɛmɛna min kan mɛ o jogo n'u ka ŋaniya o de y'u halaki tan a y'a janto a yɛrɛ la tiɲɛ bi datugu alakira ko ten ko ni diɲɛ ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo karamɔgɔw ka t'u jɔ jahanɛmɛ kankun na ka mɔgɔw wele ka n'u suru a kɔnɔ a yɛrɛw b'o dɔn minnu b'a nɛgɛn asafurulayi siɲɛ 100 walimuso b'i bolo ko ala b'i yafa wallahi i ma kalan mɛ i y'a dɔn nkalon don i y'a dɔn hali n'i ye kuranɛ kalan k'a ban jɛnɛya siɲɛ 1 a tɛ se k'a yafa u bɛ nɛgɛ ko asafurula kulɔlɔ siɲɛ 11 kuranɛ bɛɛ kalan i n'a tigi b'i jɔ de a y'a janto n ka kuma ninnu na a k'u mara n'an ɲɔgɔn sɔrɔ ala ɲɛ kɔrɔ a bɛna tiɲɛ dɔn mɛ yan'an ka se ni bɛɛ b'a yɛrɛ kalama ni fa t'i la i bɛ tiɲɛ ye yan don dɔ la arabuw fɛ yen kabila kow don bon a b'an yɛrɛ fɛ yan ɲarelakaw bɛ yen turelakaw bɛ yen sangarelakaw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw kabilaw kabila dɔ bɛ yen u b'a wele ko Bani Sulaim Magan jamana don burusi kɔnɔ mɔgɔw don Bani Sulaim cɛ dɔ de tun bɛ yen mɔgɔ don mɔgɔw bɛ siran an ye a da ka bon n'a n'i bilala ɲɔgɔn na a b'i lebu a da ka bon kira ko mɔgɔw siranna maa o maa ɲɛ a da kama seli tɛ sun tɛ a mana ala bato cogo o cogo ko jahanɛmɛ den don kabini n'a ma bɔ aw bolo yan a tɛ se ka sɔsɔ Bani Sulaim u ka nin cɛ in Amru bin Abs ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amru a fa tɔgɔ ye Abs ni cɛ kana gɛlɛnba ye mɔgɔw bɛ siran ɲɛ a y'a mɛn mɔgɔw fɛ ko kira dɔ cilen don ko cɛ dɔw bɛ Maka ko Kuresiw den don a ye ninnu lamɛn ko cɛ dɔ bi Maka ko Kuresilaka don ko a bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko ale ni kabakolo tigi bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'o bɛ mɛlɛkɛ jigin a kan ko kana ci fɔ a ye
a mɔgɔ modèle b'o tigilamaw de ɲini tɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu na jɔyɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu na f'u k'u lebu a bɔr'u ka dugu la a nana Maga a ye kunnafoni ɲini ko cɛ min ka mɛn ko a ye kira ye ni Kuresiw ka den don ko a bɛ sɔrɔ mini kira juguw jamanaw don kosɛbɛ parce que u bɛ cɛ in dɔn o ko n'an ka taa yɔrɔ jan tɛ o an bɛ taa jiri la sisan u nana ni cɛ ye kira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam u ye foli kɛ u n'u ka juguya fin bɛɛ u n'anw ka lagalagatɔw tɛ kelen u bɛ baara kɛ ni hakili ye ani kodɔn kafiri don nana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ye kira ɲininka a ko an karamɔgɔ e ye mun ye kira y'a dɔn a bɛ fɛ ka min fɔ kira ko a ma kisi nɛɛma b'a ma a ko ne ye Ala ka ciden de Ala ye ne ci a ko Ala ye ci a ko Ala ye mun de ma kana i ni mun bɔra Ala yɔrɔ kira ni min bɔra Ala yɔrɔ kira bɛ n'o de fɔ sisan a bɛ kitabu min na sunamɔgɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka karamɔgɔba Ahmad bin Hanbal a b'o de ka kitabu la diɲɛ sunamɔgɔ bɛɛ ka kuntigiba Ahmad bin Hanbal Ala ye mun di ma kana Ala nin diinɛ in ye tiɲɛ ye Ala kana an to janfa bolo kira ko cogo di kuma fɔlɔ la a ko ne cira ni min ye n balimakɛ silatul arham silatul arham a ko Ala ye n ci kana ko n kana diɲɛ ladila ko sinjiw ka tugu a m'a fɔ sinji ka tugu dɛ min ye nin hadisa in kɔrɔ fɔ k'a walanwala kamalen don a ko an ka fɛn fɔlɔ min lajɛ ko kira m'a fɔ cɛ ye ko Ala ko n kana ko sinji ka tugu ko a m'a fɔ ten ko a ko ne ci kun ye ko sinjiw ka tugu a nana n'a ye jamaw la ko n'an ye sinjiw fara ɲɔgɔn kan ko kitabu 100 tɛ se k'a kɔrɔ fɔ a ko sinji dɔ ye cɛ ka tile a musow ni ɲɔgɔn cɛ sinji dɔ ye cɛ ka n'a musow janfa sinji dɔ ye dutigi ka tile a ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ du bi ja ni dugu kɛra ten dugu bi ja ni jamana kɛra ten jamana bi ja ni dɔ ma kusaya dɔ ye ko mɛ n'a kun ko n cira ka na de sinji ka tugu k'o ye balimaya de ye ko mɛ ko nin bɛ balimaya sanfɛ ko balimaya yɛrɛ bi nin kɔnɔ nka a bi tɛmɛ o kan a bi taa se e ni ne fila ka layidu o ka dafa e ni ne fila ka gundo o ka sutura e ni ne mana min fɔ an k'a kɛ kira ka kuma fɔlɔ kɛra nin a ma Ala tɔgɔ fɔ dɛ seli ma fɔ yan sun tɛ yan jaga tɛ yan hiji tɛ yan a bɛ kitabu min kɔnɔ Ahmad bin Hanbal ka kitabu sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba a filanan a ko wa hakunu dima'i wa hakunu dima'i ko Ala ye n ci ko n kana ko joli ka jɔ ni min dara n na
ko joli ka jɔ Allahu Akbar ka jɔ ni min dara ne na Aïdara kana joli bɔ maana fo ka t'i sa ko ne kana de ko joli ka jɔ joli kana bɔ kɛnɛ kan Allahu Akbar mun b'anw da yan a y'a fa n b'i fa wallahi o dama don k'ala kɛra ka diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ joli bɔ diinɛ ye a yɛlɛmara ko hakunu dima sigi hakunu dima Aïdara ko n cira de ko joli ka jɔ joli kana bɔ sigi kɛlɛ de bɛna ni joli bɔn ye ko kɛlɛ ka ban Allahu Akbar a ka ɲɔgɔn kanu ala kama siga t'o la a ka ɲɔgɔn kanu ala kama silamɛya ye tiɲɛ mɛ min bɛ bolola nin a bɛɛ ɲɛ b'a la nkalon don dɛ o bɛ kɛnɛ kan nkalonfin Allahu Akbar seli silamɛya ye nkalonfin sigi a bali y'a fɔ dɛ an bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara siga t'a la hakunu dima yahudiyakɛ dɔ gɛlɛya ye silamɛw sɔrɔ kira ye ɲɔ dɔ n'a bolo kira ye ɲɔ dɔ n'a bolo Allahu Akbar sigi n k'u nana diinɛ in yɛlɛmɛ de yɛlɛmara k'a turu a kun kan sigi nin ye yahudiya de ye yahudiya ka jugu kerecɛn ye diinɛ ko sira kan Allahu Akbar o ye tiɲɛ yahudiyaw min da kira k'a ɲɛ tɛ se ka fɔ a ɲɛ ti fɔ Allahu Akbar mais malgré tout kira y'u mara Allahu Akbar i bɛ taa dɔnɔni kɛ mɔgɔ bolo tuma min na a n'a man di o bɛ se ka kɛ o tɛ kɛ aw bɛ se ka kuranɛ sɔsɔ tile gan in na lakum diinukum waliya diini a ka diinɛ b'a bolo wa an silamɛw ta b'an bolo ala ko ten wala a tigi y'a fɔ mais aw ko non ne bɛ min na n'o tɛ maa ti balo e ɲɔ kafiri ma da subhanallah la ilaha illallah bali ni kira kun y'a kɛ ten silamɛya kun tɛ se yan a tɛ se yan Allahu Akbar kira ye ɲɔ dɔnɔ anw bolo bamanankan na wari juru bɛ ta mais ɲɔ bɛ dɔnɔ malo bɛ dɔnɔ Allahu Akbar o cɛ o cɛ kira ye ɲɔ dɔnɔ yahudiyakɛ ye yahudiyaw de tun ye waritigiw ye siga t'o la o don Allahu Akbar seba b'olu de ye o don Allahu Akbar a y'a di kira ma sɔlɔ salama nin ye kafiri de ye Allahu Akbar mais kira mago sera a ma a ye kira mago dilan Allahu Akbar siga t'o la mais yahudiyakɛ in nana peut-être a ɲinɛna de walima min don don dɔ la a nana don kira fɛ yen kira ni sahabaw a nana ka kira ka fini minɛ k'a tufa ko an bɛnna don min kan o tɛmɛna n ka fɛn di yan n nana n ka fɛn nɔfɛ sahabaw sinna ka bamuru sama ten k'u b'a kan kari kira ko mun kɛra a ko ka n'i dɔgɔya ta nin se kira ko la a ye sabali a ka juru de banna a ka juru banna mais a ye min fɔ an bɛnna min kan o ma se o ma se dɛ Umar a ka juru ɲɔgɔnna suma ka d'a ma sisan i ka mure mugan fara a kan i ka mure mugan fara a kan silamɛw wulila o yɔrɔ bɛɛ a ye balo hakɛ min di u y'a segin a ma kira ko ka mugan fara a kan u ye mugan fara a kan cɛ ko Umaru ma a ko e tɛ ne dɔn a ko ne b'e dɔn a ko cɛ min bɛ se ka faga ne dɔn a ko fɔ k'i kunkolo da dugu ma sisan a ko sisan a ko mun y'i bila nin na a ko e b'a dɔn ne ɲɔgɔnna tɛ nin kɛ n ye jogo caman de kɔlɔsi anw ka kiraw ye jogo minnu fɔ kiraya taamasiyɛn na n y'a caman ye nin cɛ in na fɔ fila n nana o de essayer a ye nin fara a ka balo kan ne mago tɛ se nin ma o ko kira sabalilen don k'a diminen bɛ muɲu ko ka se to a ye a t'a ta sara n nana ninnu de lajɛ a ka kira la n y'a sɔrɔ a bɛɛ b'a la
n tɛgɛ minɛ ne bɛ don diinɛ in na sisan الله أكبر manil fars manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid محمد رسول الله زمزمي شمس الهدى حيدرا الله أكبر n'anw sera an ti yafa لا يأتي i mana fɛn o fɛn jugu d'an ma bi a ti si أتسي الله أكبر وجه fo an b'a miiri a faga cogo la سجي أبني n bɛ muru turu a la wa n b'a jeni de الله أكبر الله أكبر a y'a lajɛ الله يلا a ko n nana ni n jogo fila de essayer n'a b'a kira in na ka da la ko kira don سجي a ko Umaru e b'a dɔn nin caman bɛ ne bolo ne tɛna juru kani yan سجي أجرا a ye kuma ninnu mɛn a k'a faamu والله a k'a jateminɛ fana fitinɛ wulila fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ b'a wuli bilahi a caman bɛ yen hali u ka sini surafana t'u bolo dɔ de b'u balo تي سيغاتولا وبكيناكا dɔ de b'u balo تي سيغاتولا a tiɲɛna a ɲɛna olu ka mun b'a la فوي والله a t'a bolo اي n'a sera k'aw nɛgɛ ka bila ɲɔgɔn na aw de bɛ ɲɔgɔn fa ale tɛ yen yɛrɛ اي اتي اكبر a ye fitinɛ wulila bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ de b'a balo سيغاتولا ويقول بالي ري hakunu di ma اجرا a ko ne kira cira de n kana joli jɔ الله اكبر a kana ɲɔgɔn fa mɔgɔ kana faga اي a m'a fɔ n nana ka silamɛw joli jɔ la ko ne cira de n kana joli jɔ تي سيغاتولا الله اكبر mɛ nin kafiri in joli kun tɛ se ka bɔ hɔn سيغاتولا بسي a ye kira dɔgɔya ka kira ka fini minɛ k'a tufa ka pɛrɛ a kunna a ka cɛdenw ɲɛna سيغي est-ce que faga cogo yɛrɛ ɲɛ kun b'a la yɛrɛ اي يتالا الله mɛ اكبر kira ko a y'a ka bamuru don a tan na سيغي بني a ka juru de b'a na الله اكبر وجه mɛ a ka juru bɔ la mɛ waati ma se مسي a y'a kɛ ka da kun min k'a sɔrɔ la k'o fɔ ka tuubi الله اكبر a y'a janto joli la ان شاء الله n'i kɛra sababu ye ka joli bɔn fo k'i sa i ka bato tɛ si tɛ الله اكبر ka kɛ sababu dɔ ye ka adamaden dɔ bɔ n'a nin na i ka ko banna هو اجرا الله اكبر i kana kɛ dɛ e ka k'a sababu ye dɔrɔn n y'a fɔ e ye ka kɔrɔ يافو hali bi u bɛ fɛ ka mɔgɔ faga a bolila a sera kare la a farala a fagabaw nana e ko cɛ bɛ mini i y'i bolo sin kare ma e min y'i bolo sin kare ma n'u y'a faga ala kira ko e yɛrɛ de y'a fagabaga ye سيغي الله اكبر e de y'a faga سيغاتالا اجرا الله اكبر ala ye mɔgɔ bonya koyi wala kadi karamuna bani adam ni ala ye adamaden bonya كرا maa o maa ye ala ka bonya ni dɔgɔya ala b'i dɔgɔya تي سيغاتولا o y'a filanan ye الله اكبر kira ko ne cira ni min ye n'ala y'o di yan wa antu amana subul ko siraw ka garanti siraw سيغي sira o sira surakaw de tun bɛ t'u da mɔgɔw ɲɛ تي k'u faga k'u ka nafolo minɛ الله اكبر walima k'u musow minɛ dɔgɔjɔ sira fɛ ka taa n'u ye k'u kɛ jɔn ye سيغي ko na kun ye siraw ka garanti tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ dugu taa sira kan الله اكبر mɛ tafsirikɛla in ko a m'a fɔ sabilu ko a ko subulu ko a ye sira caman de fɔ الله اكبر وجه ko siraw ka garanti سيغاتالا ko silamɛya b'a la الله اكبر اجرا Seydina Umar ale tile la Baitul Maqdisi minɛna الله اكبر silamɛw sera k'a minɛ سيغي kerecɛnw na Seydina Umar a yɛrɛ wulila ka bɔ Madina a nana Jerusalem الله اكبر a sera ye min kɛ silamɛw sera ka ban kerecɛnw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Seydina Umar n'u sigira ani silamɛw sigira parce que tile tun bɛ min bolo
Baitul Maqdis clé a ko a ti clé di Allahu akbar bon n'a fagara fana o ti foyi ɲɛ clé ko ka gɛlɛ ale yɛrɛ ye tiɲɛ siga t'o la Seydina Umaru nalen n'a ye Umaru ye Ala sɔnna a ye clé di Umaru ma o kisa ka jan quoi Umaru ye clé minɛ o ye Baitul Maqdis dayɛlɛ Allahu akbar chrétiens o silamɛw o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye tiɲɛ seli waati sera Seydina Umaru ye diɲɛ ɲini chrétien ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani silamɛw ko seli waati sera ko a bɛna bɔ ka taa seli chrétiens ko a ma ko c'est pas la peine Allahu akbar a filɛ Baitul Maqdis misiri église ba de kɔnɔ a ka seli yan Allahu akbar a ko u ka sabali ko a bɛ taa seli kɛnɛma Allahu akbar Seydina Umaru bɔra a taara seli yɔrɔ min na n'i sera yen sisan misiri de bɛ silamɛw ka misiriba jɔra yen tiɲɛ mais chrétien ninnu y'a ɲininka a ko mais mun n'i ma seli yan a ko non n ma seli yan parce que ni n kun selila yan yan y'aw ka batokɛyɔrɔ de ye ni ne kun selila yan silamɛw kun bɛna yan ta ko Umaru selila yan u kana n'a tɔɲɔ don dɔ la k'a ka église minɛ a la abani Allahu akbar kumana ja silamɛw ni bɛɛ kun bɛ bɛn koyi siga t'o la kɛnɛ kan o kumana sisan silamɛw ka lasigiden min bɛ yen ni Alakira kun y'o bila ka taa Muazu bun Jabal chrétienkɛ gɛrɛl'o la u ka ɲɛmɔgɔ ko e min y'u ka gouverneur ye yan walima u ka lasigiden ye yan ko mais ko Umaru bɛna an bɛɛ diyagoya de ka kɛ silamɛ ye ko ayi Allahu akbar k'o tɛ dɛ Allahu akbar ko mais Misira minɛna Iraki minɛna ko munna Umaru ma taa ye Allahu akbar a ko non ko yan ye yɔrɔba de ye Alakira ka sanayɛlɛ kɛra yan wa fɛn caman bɛ yan ko Umaru nana o de kama mais a tɛna o diyagoya ka kɛ silamɛ ye dɛ a ko mais kɛlɛ kun ye mun ye a ko kɛlɛ kun ye min ye a k'a to silamɛ yɛrɛw k'u ta kɛ aw k'a ta kɛ aw kun ti sɔn silamɛw k'u ta kɛ a ye silamɛw ta interdit yan o de la kɛlɛ kɛra a k'a to silamɛ yɛrɛw k'u ta kɛ a yɛrɛw k'a ta kɛ wa an to an mana sobla ko sira ka garanti taa siraw ka garanti e ye chrétien ye i ta kɛ e ye silamɛ i ta kɛ yahudiya i ta kɛ siraw ka garanti dɔ ka tɔɔrɔ kana se dɔ ma ko an to an mana subla ko a b'o bɛɛ ta Allahu akbar o ye tiɲɛ ayidara a se da ye an y'a minɛ kɔni ni Umaru ko k'o don k'u ka chrétienw kantigɛ chrétien si tɛ si u b'a bɛɛ kantigɛ k'a ban mais Umaru y'u ka alabato yɔrɔ t'u bolo k'u bonya a kan ko ni zelila ye u bɛna minɛ an na don dɔ la zamzamiyu Allahu akbar amina a y'a lajɛ nin diinɛ ɲumanba in o de kɛra ɲɔgɔn faga diinɛ ye a kɛra o de ye dɛ Sidina Ali ni Waqiatul Jamal la mɔgɔ ba yirikaw ba tan yirikaw de ni tigɛra a la ka na ni sofɛni ye ni min sara la silamɛ contre silamɛ asafurula selila contre silamɛ selila contre silamɛ ni min bɔnna n'a jateri ye bi hakɛw de don chrétien zen da la américain m'a kɛ français m'a kɛ silamɛw dama de ye selilaw dama de ye ɲɔgɔn faga maa ba yirika galofin kɛlen ka kɛnɛ minɛ n'i ko i b'o bɔ yen i b'i sɛmɛ ala la dɛ hasbunallah o kumana sa a ko cɛ ma sisan a naaninan na wa an tukassira al-awsana ko wa boliw ka kari boliw ka kari wa an yu'badallaha wahdahu ma wɛrɛ kana bato ni ala tɛ ni cɛ kana gɛlɛn a ye mun fɔ a arabiyun ko ni'ma ma ursilta bihi ma foyi ye min ka ɲi ka tɛmɛ i cira ni min ye kan ko wa diɲɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ ni nin sabatira i cira ni min ye ni nin de don walahi ne ma foyi ye ciden bolo ka tɛmɛ k'o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ i ta kan ko an bɛ min f'u ye kɛ n seere ye
i cira e yɛrɛ ka cidenya ne dar'o la i cira ni min ye n dar'o fana na n tɛgɛ minɛ n bɛ don i ka diinɛ na Allahu Akbar Aïdra silamɛw silamɛya ye nin de ye nin da Aïdara ka kuma ye dɛ Ahmad bin Hanbal de nana ni nin y'a ka kitabu kɔnɔ sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ba ko kira ko a cira ni min ye nin de don sinjiw ka tugu joli ka jɔ mɔgɔ kana mɔgɔ faga wa siraw ka garanti binganikɛla kana ye diinɛw ka to ni min bɛ min na o k'o kɛ wa boliw ka kari maa wɛrɛ kana bato ala kɔ silamɛw fɛ cɛ in ko ne sɔnna nin ma wulibali ye nin ye wa ne donna a na aw sara bɛ ala bolo mɛ ala ye layidu di ala kira seginna a kan k'a fɔ an ye ko nin diinɛ in tiɲɛ tɛ tunu ko ni dɔw de bɛ se ka ban ko ale kira kɔni bɛ sa nka jamakulu o jamakulu mana na ala ko a bɛ kandabaa d'u ma ala ka tiɲɛ tɛ tunu dɛ jazakumullah seli nana nin de kɔnɔ n y'a fɔ a ye siɲɛ caman silamɛya ye san 12 dafalen kɛ san 12 silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen ala jɔnw bɛ yen seli faridayalen tɛ yen sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen mɛ ala nana ye ko a bɛ hinɛ an na o hinɛ kama a ko kira kana an b'a fɔ o ma ko kira ka sanayɛlɛ o sanayɛlɛ ye do de kira jigintɔ ala ko nin minɛ seli don a di ka mɔgɔw ma n'u y'a kɛ nege min b'u la an b'a fɔ i n'a fɔ n'i bɛ te min sisan ni te min kuma sera n'i m'a sɔrɔ lawa min b'u la dulɔ la jɛnɛya la muso caman tigɛ la n bɛ nin kɛ k'a furakɛ inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar seli bi jogojugu ban pewu ani kɔngo seli n'i b'a kɛ ala b'i sɔn i seli o seli i dɛsɛlen don k'i yɛrɛ bɔ fɛn dɔ la ala b'i dɛmɛ k'i bɔ a la ala ko seli yɛrɛ di kun ye nin de ye aw bɛ se ka ala ka kuma yɛlɛmɛ k'a k'a ta ye mɛ ala kira ye tiɲɛ fɔ sɔlɔ a ko diɲɛ ti wuli a ko diinɛ fɛn bɛɛ bi bila ko foyi ti t'u bolo ten duuru ka wuli ko foyi ti t'u bolo la silamɛya bi ban foyi ti t'u bolo k'u te fin dugu la san 12 seli faridayalen tɛ sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ seli dira ko a b'an dɛmɛ k'an jogo ɲɛ mɛ an ye fɛn bɛɛ bila ka seli yɛrɛ de kɛ diinɛ ye walimuso tigɛ dulɔ min wali nafolo détourné faamaw a ye faso ci a y'a nafolo bɛɛ k'a kun nka a k'a saw furula ye fɔ dɛ an bɛ tan de a n'i da donna nin na i b'i sɛmɛ ala la dɛ mɛ aw sara bɛ ala bolo aw sara bɛ ala bolo k'a ka baara bila ka na sigi ka ala ta lamɛn an t'a ye ko i bɛ se ka fɛn kɛ ala ye min baraji ka b'o ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw ɲuman segin a dabɔra an ka banbaatɔ minnu kama ala k'a hinɛ s'u ma ala k'a hinɛ s'u ma anw minnu balolen don u kama ala ka hinɛ an na u kama ala ka yafa an ma u kama ala k'an mago ɲɛ o kɔfɛ sunkalo surunyana an b'a la deli ala k'a yira an na hɛrɛ la an balakaw ka sɛgɛn bɛna daminɛ nka u ka alijinɛso dayɛlɛlen don dɛ ni nin nkalon in sera an baw a kana sɔn mɔnɛ k'a minɛ a ye taa kɛr'u fɔ alijinɛ cɛmancɛ la a y'a cɛw sutura hali n'u ma suguri sɔrɔ a ye baara kɛ a kana sɛgɛn ala ka kalo don nka aw bɛ min sɔrɔ a la o ka bon maa caman ta ye dɛ n'a kɛra sabali kɔnɔ an b'a la deli ala k'aw kɛnɛya ala k'a sabali d'aw ma
bara fi minnu b'a la ala k'a nɔgɔya u ye an bɛ dugawu kɛ cɛw fana ye ala ka musaka nɔgɔya ala ka n'an si dɛsɛ dugawu kɛra muso ye mama kuma dugawu kɛra cɛ ye cɛ musaka ko la bɛɛ ko o kumana ala ka a suru an kan ala ka hɛrɛ suru an kan an ka jamana ala k'a kɔlɔsi ala k'a kisi ka hɛrɛ don mali kɔnɔ ka malidenw bɛn ka diɲɛ bɛɛ bɛn ka hɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar usturna wa nsurna wa hadina jami'an ila siratikal mustaqim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti janaya kɛ nti suɲɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu y'an bila baara ɲuman min an b'a kɛ ala k'an s'a kɔrɔ ala k'a minɛ an bolo sɔli ala rasul. Baara in kun cɛra ni cogoya in de la n'o ye tasibila kɛnɛ sanuma min sigira ka ɲɛsin ala ma hinana ba madan haidara ale la o min ye a seyidi sheikh usman madan haidara wolofa sanuma ye an b'a ɲini ala fɛ duwawu o duwawu kɛra ala ka hinɛ lase a ma ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ sanuma in an tɛ bɔ a kɔnɔ f'an ka tasibila kɛ ka taa an ka musokɔrɔba ɲuman ma n'o ye hajja bastan tarawele o min ye sheikh usman madan haidara woloba sanuma ye ba madan y'a dilan ka taa k'a to ale bolo ale de wulila ka jɔ ni ka kalifa in k'a kɔlɔsi k'a tanga ka ba madan ka laɲini k'a tanga a kɔfɛ k'a danbe tanga a kɔfɛ fo ka taa da a dayɔrɔ laban na an bɛ duwawu k'u bɛɛ lajɛlen ye ala ka hin'u la ala ka yafa u ma ka duwawu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an karamɔgɔ yɛrɛ ma ala ka si ni kɛnɛya di a ma ya rabbi ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala kana an yɛrɛ kun kɛ a jugu ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn tun bɛ k'an lajɛ wajulu kɛnɛ kan nin waati in na mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ ala deli ala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi